An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ radio Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoniw lase waati ma bi ye alamisa ye bɛnɛmɛ nansarasan kalo 10 octobre kalo bi o tile 13 ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min n'o ye mawuludu kalo ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ bi o tile 16 ye jate la san kalo 3nan don hijira san 1444 san dugawu de bɛ kɛ ala k'a ɲɛ ka d'a ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ bɛnkan sɛbɛn min tɛgɛnɔbilakɛla an ka jamana ani jɛkulu maramafɛntigiw ni ɲɔgɔn cɛ kulu min sigilen don olu kɔlɔsili baaraw kama olu ka lajɛrɛ ta ko 46nan kɛra o ko kɛra cogo di ma kunnafoni ɲɛfɔli ko la furancɛla fanga yɛrɛ a bɛ cogo di malidenw b'a ye cogo di an ye munumunu salo dɔ kɛ o ko la o ko kɛra cogo di ma kunnafoni ɲɛfɔli ko la min bɛ tali kɛ pɔnsekaw fɛ yen nɔ pɔnshe dɔgɔtɔrɔkaw ye kɔni y'a yira ka k'olu bɛna baarabila kɔni daminɛ ntɛnɛn don ko kɛra cogo di ma kunnafoni ɲɛfɔli ko la polisilakaw n'o bɛ tali kɛ kalabankɔrɔ polisilakaw olu ye tɛgɛ kɛ zone dɔ la o ko kɛra cogo di ma kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛ kan lase ma o denkɛ n'a balimakɛ fɛ Sidiki Kulibali ala k'a ɲɛ ka d'a ma kunnafoni an b'a daminɛ ka ladɔnniya k'a fɔ kunungo min bɛ tali kɛ jikɔrɔnikaw fɛ yen nɔ a yirala ko maa dɔ kɔni k'o ye muru turu maa dɔ kɔni na kunnafoni ka fɔ la ko wotoro pusela de don wa wotoro pusela in a bɔra si marabolo kɔni kɔnɔna na kunnafoni ka fɔ la ko ɲɔgɔn faamuyabaliya kɔni tɛmɛna ani maa dɔ ni ɲɔgɔn cɛ wotorobolila in kɔni ale fila ka muru kɔni bɔ ni k'o curu ni maa kofɔlen na kunnafoniya kɔni ka fɔ la u y'a ta ka taa n'a ye labitali an bɛ dugawu de kɛ maa min ni muru kɔni curula la yarabi ala k'a segin a yɛrɛ ma kunnafoniya fɛn mana bɔ nin ko la an bɛna tɔ pereperatigɛ da o tulo kan n'an bɔra ye ɲɔnɔnkaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya dɔgɔ feerekaw fɛ yen nɔ dɔgɔ feere ni suwala ni ɲɔgɔn cɛ a yirala k'a fɔ waati tɛmɛlaw ɲɔgɔn faamuyabaliya dɔ kun bɛ ni dugu ninnu ni ɲɔgɔn cɛ wulikajɔ kɔni kɛra ka se ka sigikafɔw kɔni kɛ kɛrɛnkɛrɛn n'i y'a ta k'a lajɛ kurumari kɔnɔna na dugu caman kun bɛ yen nɔ furugufurugu kun b'u ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoni ka fɔ la ka sababuya kɛ jariwale tigilamaw ka wulikajɔ ye nka kunungo wulikajɔ kɔni kɛra ka se ka sigikafɔ kɔni tɛmɛ ni dugu ni ɲɔgɔn cɛ sigikafɔ in kɔni kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ k'u ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bolodi ɲɔgɔnmaya kɔni kɛra ka se ka sigikafɔ kɔni kɛ u y'a yira k'a fɔ ko jariwale tigilamaw kɔni kɛla sababu ye ka gɛlɛya don ni dugu ni ɲɔgɔn cɛ nka u ye bolo kɔni di ɲɔgɔn ma k'a yira k'a fɔ gɛlɛya fɛn bɛɛ b'u ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ bɔ yen u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fɛɛrɛ kɔni kɛ furugufurugu min b'u ka dugu kɔnɔna na ani jariwale tigilama wulikajɔ min bɛ yen nɔ fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o ko la an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka hakilina ninnu kɛ ɲɛtako ye n'an bɔra yen bugunikaw fɛ yen nɔ ozoforelaka minnu bɛ yen nɔ olu kɔni wulikajɔ kɔni kɛ ni ka se ka tɛgɛ kɔni kɛ siniwa dɔw la n'a hakili b'a la kunnafoniw na ka yira k'a fɔ siniwa kɔni tun bɛ sariya labɔtobaliya baaraw de la buguni marabolo kɔnɔna na wulikajɔ kɔni kɛra bugunikaw ka ozofore n'o bɛ tali kɛ Sedu Daw ale kɔni fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ ka se ka wulikajɔ kɔni kɛ ni ka se ka siniwaw kɔni k'u nɔ minɛ kunnafoni ka fɔ la siniwa 28 bɔɲɔgɔnko olu bɛɛ lajɛlen kɔni k'u minɛ ni k'u bila sariya ka bolo kan kiiri tigilamɔgɔ kɔni ye wulikajɔ kɔni kɛ ka se ka siniwa nin kɔni ni k'u don kaso la siniwa nin donnen kaso la a yirala ko nafolo kasabi min n'o binn'u kan $190 o kɔni binna u kan kunnafoniyaw ka fɔ la siniwa kɔni y'o nafolo kofɔlen ni k'o sara o nafolo in saralen min bɛ tali kɛ Sedu Daw n'o ye osoforo ye ale kɔni ye wulikajɔ kɔni ta ni ka se ka taa nafolo in kɔni ka taa bila jamana wagane kɔnɔna na nka yirala k'a fɔ ko ale ka ɲɛmɔgɔ kɔni ka wulikajɔ kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ k'ale ka taa ni nafolo in kɔni ye ale dun taara ka taa wari in kɔni bila trésor la ka ban o kɛra gɛlɛya de ye ale n'a ka ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoni yɛrɛ ka fɔ la ko kunungo k'u kɔni ye Sedu Daw u y'a bɔ a ka place la ni wulikajɔ min kɛlen filɛ nin ye maa caman de bɛ k'i yɛrɛ ɲininka an b'a la ko Malikura ko a bɛ se ka taa ɲɛ nin sira kan wa n'a ma ɲɛ k'a fɔ wulikajɔ kɔni kɛla siniwa u tun bɛ sariya sɔsɔ baaraw de la o sariya sɔsɔ baaraw kɔnɔna na wulikajɔ kɔni kɛla ka se k'u minɛ ni ka u bila sariya ka bolo kan sariya fana y'a ka baara kɛ o ye nafolo min ni k'o sara o taara bila jamana ka kɛsu kɔnɔna na ni ɲɛma dɔw y'a yira k'a fɔ ko fɔ wari in kɔni a ka tɛmɛ olu yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ mais a bɛ se k'a fɔ Malikura a bɛ se ka sabati nin cogoya la wa Sedu Daw ale kɔni bɔra a place kɔnɔna ka sababuya kɛ ni wulikajɔ in ye kunnafoni ka fɔ la ko Sedu ye Buguni chef de cantonnement yɛrɛ o ɲɛma don nka wulikajɔ kɔni kɛla ni k'a bɔ a place la an bɛ dugawu de kɛ Malikura an ka wulikajɔ kun tɛ dɔwɛrɛ Malikura bɛ se ka sabati cogo min yarabi ala k'an bila o sira kan n'an bɔra ye kari tɛmɛnen musolaka dɔ kɔni ale fure kɔni yira Banginda marabolo kɔnɔna na kunnafoniya ka fɔ la n'a hakili b'a la juma tɛmɛlen maa 7 bɔɲɔgɔnko u kun bɛ ka bɔ Banginda ni k'u kunda Moribabugu kan u kun bɛ ka ba tigɛ kurun kɔnɔ na kunnafoniya ka fɔ la ni kurun in kɔni a dafirila ni maa 7 in bɛɛ lajɛlen ye ba kɔnɔna na o yɔrɔ bɛɛ wulikajɔ kɔni kɛla ni ka se ka wele bila
protection civile ma kuligorokaw feno olu kɔni wulikajɔ kɔni kɛ ni ka se ka na fɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ maa nu se ka ye cogo min na u sera ka maa wɔɔrɔ de ye jumadon musolaka kelen de bɛ yen ale tun ma se ka ye nka a yirala k'a fɔ karidon o musolaka in kɔni ale kɔni fure taara ye bangindakaw fɛ yen kunnafoniya y'a fɔ la ko musolaka in k'a si bɛ taa san 32 bɔɲɔgɔnko la an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka bɛɛ lajɛlen kisi ji kasara ma n'an bɔra ye kalabankorokaw fɛ yen olu ka polisilakaw k'u to patrouille kɔnɔ na munumunu salo la ni ka se ka lakana kɔni sabati k'u kun b'o lakana sabatili baara kɔnɔ na cɛbanikaw fɛ yen k'u to munumunu salo la u ni cɛ marifatigi dɔw kɔni ɲɛ dala ɲɔgɔn kan u ɲɛ da ɲɔgɔn kan kunnafoniya b'a fɔ la o cɛ marifatigi nu kɔni olu kɔni bɛ taa kɛ marifaci ye ka ɲɛsin polisilakaw ma ni baara in a kɛla sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 6 wagatiw la kunnafoni ka fɔ la ko cɛ marifatigi nu k'u tun bɛ moto 3 bɔɲɔgɔnko de la k'u maa 6 tun don u tun bɛ moto la maa 2 u kɔni ye marifaci min kɔni kɛ polisilakaw la polisilakaw kɔni ye wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ ka se ka fɛɛrɛ kɛ ka maa nu gɛnni kɔni daminɛ o gɛnni kɔni senfɛ a yirala k'u ye tɛgɛ kɛ maa kelen na o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ni ka se ka moto dɔw minɛ o maa in minɛlen kɔfɛ u taara sɛgɛsɛgɛli bisan kɔni tugu ale la ale fɛnɛ sera ka fɛɛrɛ de kɛ ka se ka maa 3 kɔni ni k'olu kofɔ o ye wulikajɔ kɛ ni ka se ka taa o maa 3 fɛnɛ minɛ a yirala ko kalabankoro polisilakaw ni maa 4 kɔni k'u y'u bila kiri ka bolo kan an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolo suma n'an bɔra ye jɛkulu maramafɛntigiw bɛnkan sɛbɛn min bɛ olu ni Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ accord de la paix kulu min sigilen bɛ o kɔlɔsili baaraw kama olu ka sigi tako 46 na o baaraw kɔni kɛra baara in kɛlen u y'a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛma k'u ye caman kɛ dɛ nka fɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka tigɛ k'u ka dɔwɛrɛ fɛnɛ kɛ Mayigalakaw furumuso Sina Danba ka taa se Sidi Kamara ma an k'olu lamɛn an bɛnna fɛn caman kan yirala k'a fɔ gouvernement bɛ min na halisa dɔ ka fara o kan an bɛ ka taa dɛ parce que nin kalo 2 in kɔnɔna na baara minnu kɛra a cayara kosɛbɛ donc mais hali bi a ɲini bɛ gouvernement fɛ an ka dɔ fara rythme kan an ka dɔ fara cadence kan an ka baaraw teliya ka d'a kan population minnu bɛ nord la u mago bɛ fɛn caman de la min n'a tɛ se ka sabati tant que accord in bilali sen kan n'a baaraw ma teliya donc a ɲini gouvernement fɛ a ka baaraw teliya hali bi. Il est prévu que minnu ye kɛlɛ kɛ ni marifa b'u bolo u ka kan ka kɛ yɔrɔ kelen donc marifaw ka da jamana ka lafiya k'i ɲɛsin jamana yiriwali ma o baara fana bɛ sen na service da minnu jɔlen b'o baara la olu wulila déjà u taara Tombouctou u taara Menaka u taara Kidal u taara Gao pour que ka taa yɔrɔw lajɛ o kɛlɛkɛminɛnw bɛ da yɔrɔ minnu na mɔgɔw k'i sɛnbɔ kɛlɛ la k'i ko dɔn kɛlɛ la k'i ɲɛsin jamana yiriwali ma. Gouvernement ye communication min kɛ pour que ka mɔgɔw ladɔnniya an bɛ niveau min na o ye fɛn 4 ye question politique institutionnelle o ye a politique siraw ye ani défense et sécurité a lakana sira ani yiriwa sira ani fɛn minnu kɛra kɔrɔlen n'u ma ɲa n'u kɛra mɔgɔw la n'u b'a fɔ de crime na olu n'a fɔra k'olu ka mɔgɔw ka yafa olu kɔ donc u ka jɛ olu kɔ mais a tɛ se ka jɛ ni tiɲɛ ma fɔ donc ni yɔrɔ 4 ni jɔsen 4 de bɛ accord nin kɔnɔ maintenant fɔlɔ la an y'a expliqué mɔgɔw ye baara min bɛ kan ka kɛ jɔsen fɔlɔ la n'o ye politique siraw ye donc constitution bɛ sen na donc fɛn ka kan ka k'o kɔnɔ ni a ka kan ka kɛ constitution de kɔnɔ a bɛ k'o kɔnɔ n'o bɔra yen minnu tɛ constitution kɔnɔ baara bɛ kan ka k'olu la voilà donc n'o bɔra yen bon lakana sira il est prévu que minnu ye kɛlɛ kɛ ni marifa b'u bolo u ka kan ka kɛ yɔrɔ kelen donc marifaw ka da jamana ka lafiya k'i ɲɛsin jamana yiriwali ma o baara fana bɛ sen na n'o bɔra yen bon yiriwa sira la an y'o fana fɛnw fɔ mais min kɛni bɛ sen na sisan an ye projet 16 ye k'a fɔ ko wari bɛ di o projets ka financer o wari bɛ taa bɛn fɔ miliyari 38 kunkan fɛn o bɛ retard la mais fɛn min dɔn fɛn nɔgɔn tɛ o donc n'i ye baara fɛn fɛn ye n'a bɔra kɛnɛma n'a sɔrɔ baara 10 kɛra jukɔrɔ jukɔrɔ baara kɛra 10 ye pour que o baara kelen mɔgɔw k'o ye donc ni mɔgɔw m'u faamuya u jo dɔn parce que n'a fɔra nin bɛ kɛ ni y'o ye de i b'a dɔn k'a fɔ a kɛra mais fɛn kɛra wɔsi fɛn kɛra jukɔrɔ pour que o ka kɛ a ɲɛ t'o la ale fana jo b'a la mais anw fana jo b'a la parce que n'o baaraw ma labɛn a ka gɛlɛn mais a bɛ retard la ni ala sɔnn'a ma je crois que o bɛna kun bɔ sisan an da magara fɛn caman na comité de suivi et de l'accord an ko fana a baara kɛcogo an ka yɛlɛma dɔw la. Ni tun bɛ tali kɛ Mayigalakaw furumuso Sina Danba ka taa se Sidi Kamara ma u y'a fɔ cogo min na yarabi Ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolo suma n'an bɔra ye
furancɛla fanga bilama a bɛ ka taa taabolo jumɛn na malidenw b'a ye cogoya jumɛn na an ye munumunu salo kɛ ka se ka ɲininkali kɛ maliden dɔw la an ka dɔw hakilina lamɛn. Amadou Traoré furancɛla fanga taabolo ka ɲi kojugu a ka ɲi kojugu yɛrɛ de ne ɲɛ tɛ defu foyi la la u bɛ sira min fɛ u kana bɔ o sira kan dɔrɔn u ka to ka maliyɛn bɛɛ b'u kɔ. Cheikh Oumar Touré Mali kun tɛ yen bilen o an kun tɛ jamana kɔnɔ bilen an bɛ yɔrɔ min na an yɛrɛ kun b'a ɲini ka bɔ Faransi de bolo n'an bɔra Faransi bolo o de ka d'anw ye an bɔra Faransi bolo pewu hali ni faamaw dɛsɛra an population tɛ dɛsɛ Asimu ma foyi kɛ min défaut bɛ min na ni ye se kɛ ne Asimu yɛrɛ tɛ bɔ fanga in na yɛrɛ ni ye se kɛ ne élection ko yɛrɛ ka kuma ka dabila parce que politique mɔgɔ ninnu mɛnna an kan. Sissoko Ousmane bon ni bɛ kuma transition kan i tɛ se ka bɛɛ fɔ ka ban quoi transition na Asimu kɔni vraiment moi ne b'a apprécier kosɛbɛ yɛrɛ wallahi mais jamana ɲɛmɔgɔ i mana kɛ togo togo i tɛ se ka bɛɛ ɲɛnabɔ yɔrɔnin kelen quoi vraiment taabolo ka di ne ye mais jamana kɔni vraiment jamana tɛ développer ni sira tɛ jamana kan filɛ ne yɛrɛ chauffeur ye ne bɛ mobili feere kɛ kuma bɛɛ an tɛ fama Dakar yɛrɛ ma tiɲɛ yɛrɛ la sira foyi tɛ Kayi k'a daminɛ Kati fo Kayi sira tɛ yen yɛrɛ et puis insécurité b'a sira kan Kayi sira o Kita sira o insécurité b'a fila bɛɛ kan vraiment hakili to sira ko yɛrɛ la kosɛbɛ kosɛbɛ yɛrɛ parce que n'i y'a mɛn développement c'est la route et puis secondo filanan ye jumɛn fɛnɛ n'i y'a mɛn Asimi bi sɔrɔdasiw tɛ bi dɛ population de don c'est les populations qui souffrent grâce à Asimi kama kɔni a ye Mali armée soudé tiɲɛma yɛrɛ la jamana ka gɛlɛn ni wagati yɛrɛ la population a essayer a ka population lafiya dɔɔni. Mahamadou Fane gɛlɛya min bɛ Asimi ka transition kɔnɔ vraiment an yɛrɛ ɲɛ b'an na an jeunes sigilen bɛ yan an tɛ baara la an kɔni an ye fantandenw ye se kɔni t'an ye donc an kɔni an b'an débrouiller kɛrɛfɛ bon n'o sɔrɔla wagati min an bɛ t'o kɛ n'o ma sɔrɔ fana an bɛ n'an sigi hali n'an ye marché kelen sɔrɔ an bɛ se ka kalo 3 an tɛ baara la Asimi ka transition yɛrɛ la fɛn bɛɛ de ka gɛlɛn hali ko i bɛ taa carte yɛrɛ dama dilan sisan fo 3000 carte yɛrɛ tɛ sɔrɔ yɛrɛ fo relation ko ale bɛ ka taa wari min don ko migiw ni fɛnw migi ci yɔrɔ tɛ nord la migi i bɛ taa migi ci nord la i bɛ taa ci yɛrɛ de la donc yanni ka taa migiw ni fɛnw san donc i b'i hakili to maliyɛnw ka baloko de la an yɛrɛ filɛ an tɛ baara la wa pour que hali ka se ka recrutement policiers ni garde ni fɛnw sɔrɔ u yɛrɛ de ka mɔgɔw u bɛ ka taa bɛɛ kɛ katikaw de fo relation ko donc an kɔni filɛ se t'an ye foyi t'an ye Mali recrutement fɛn fɛn kɛra Asimi ka nin wagati in na a bɛɛ kɛra relation ko de i fa tɛ sɔrɔsi ye i ba tɛ sɔrɔsi ye dɛ an mun ka mɔgɔ tɛ sɔrɔsi an mun ka foyi tɛ sɔrɔsi ye donc u taara anw de bɔ a la ka taa bɛɛ mɔgɔ wɛrɛw ta k'u don a la n'u somɔgɔw tɛ sɔrɔsi u ka relation bɛ sɔrɔsiya kɔnɔ. Jibril Keita a ka tagabolo halisa a ka dɔ fara a kan a ka na mɔgɔw lamɛn jamana kan ka jɔ cogo min a ka baara kɛ n'o ye. Ni tun bɛ tali kɛ maliden dɔw ka seereya la u y'a fɔ cogo min na jamana ka ɲɛtaa bɛ sɔrɔ sira o sira fɛ yɛrɛbɛla k'an bila o sira kan n'an bɔra ye Ponche dɔgɔtɔrɔlakaw olu tun bɛ baarabila la o baarabila in kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ ko n'Ala sɔnna ma ntɛnɛn natɔ ko baarabila wɛrɛ fɛnɛ b'u bolo ka daminɛ a kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ k'u ka laɲini ko fɔ a ka sɔrɔ de ko maa dɔw yɛrɛ tun y'a laɲini ka se ka sigikafɔ tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ko nka k'u ye sigikafɔ kɔni caman kɛ nin ko in na Dr Gida Landouré an k'ale lamɛn. Dr Gida Landouré ne ye syndicat national de la santé, de l'action sociale et de la promotion de la femme, le secrétaire général adjoint CHU du Ponche la. Ni an baarakɛɲɔgɔn n'o fana ye Bakari Samake n'o ye Sinatras fana secrétaire général ye anw de ye assemblée wele bi parce que an ye dɔgɔkun 2 grève kɛ donc dɔgɔkun 2 grève a kɛra cogo min na an nana o kibaruyaw de fɔ k'a lajɛ n'a kɛra ka ɲɛ k'a lajɛ fiɲɛ minnu donna la a filanan ye min ye grève daminɛnen ka se bi ma wilikajɔ min kɛra an ni mɔgɔ minnu ye kuma ɲɔgɔnya kɛ an nan'o fana fɔ an ka syndicaliste tɔ ninnu kuma min kɛra an y'a ye k'a fɔ an ye grève minnu kɛ n'o ye dɔgɔkun grève ye ala ni tiɲɛ na a kɛra ka ɲɛ ye mun ye an y'a fɔ cogo min na minnu bɛ anw kɔ ani minnu y'an bila u ɲɛ olu u ma na baara la ni service minimum tɛ ni urgence tɛ baara foyi ma kɛ wa fana an y'a ɲɛfɔ banabaatɔw fana ye u y'a mɛn parce que banabaatɔw yɛrɛ ma na u m'u yɛrɛ bila sɛgɛn fu la ka na yɔrɔ la olu tɛna kɛnɛya sɔrɔ yɔrɔ min na donc o y'a kɛ banabaatɔw ma tɔɔrɔ an ka grève ɲɛna donc an y'o foli n'a tasibila kɛ an ka syndicat adhérents ye an y'o foli ni tasibila kɛ banabaatɔw fana ye parce que u y'an ka kuma mɛn u taara u ka banaw furakɛ yɔrɔ wɛrɛ donc an ni mɔgɔw ye ɲɔgɔn ye minnu y'an ka karamɔgɔw ye an ye ni mɔgɔw ye ɲɔgɔn ye minnu y'an ka makɔrɔbaw fana ye donc olu kun ko k'u b'u daɲuman don kɛlɛ nin na donc an y'a ɲɛf'u ye revendication ye fɛn minnu ye a dɔw kun b'a la olu ye kura ye an ka laɲiniw na parce que olu kun t'a kalama dɔw olu kun b'a kalama mais u ko k'u b'a lajɛ u bɛ se ka a ɲɛɲini cogo min na a ka ɲɛnabɔ bon olu bɛɛ y'a laɲini an fɛ an k'an ka grève an k'a ɲɔngiri yanni olu ka ko dɔ kɛ an nana ɲɛfɔ base ye mais base y'a fɔ
an ye an ka ɲɔngirili caman de kɛ. An ye ɲɔngirili fɔlɔ kɛ parce que ministre yɛrɛ ye papier bɔ k'a b'a an ka baarakɛɲɔgɔn k'a b'a lasegin ka na yan. O y'a d'an ma yɛrɛ k'a signer ko nka numéro de kan ka k'a la. An y'an ka grève ɲɔngiri o sababu la, a ma bɔ a sira fɛ. An y'an ka grève ɲɔngiri ko parce que embargo kɛra. Ka embargo wagati di an ka autoritéw ma, u ka an lamɛn, u k'a lajɛ u bɛ se ka min ɲɛnabɔ. O ɲɔngirili o fana ma foyi ɲɛ. U ma kuma an fɛ, u m'an wele, u ma fɛn fɔ an ye. An ye ɲɔngirili fana kɛ parce que T-Site fagali caman min kɛra ni Kucala fagali caman min kɛra ko ni jamana bɛ kasi la an man kan ka dɔ fara jamana ka kasi la. An ye ɲɔngirili kɛ o la k'a ɲini u fɛ tuguni u ka sigi an ka kumaɲɔgɔnya kɛ fosi ma bɔ o kɔfɛ. Donc an y'a fɔ base ye cogo o cogo base ma sɔn mais anw ye ɲɛmaaw de olu de y'an bila u ɲɛma. An tɛna se ka fɛn wɛrɛ kɛ base ye fɛn min fɔ kɔ. Donc o de la an b'a jira mɔgɔw la k'a fɔ lundi wɛrɛ grève bolo dalen don tuguni le 17 ka taa le 21 n'Ala sɔnna grève an bɛna kɛ. An bɛna kɛ parce que hali bi fosi ma fɔ an ye min bɛ an ka laɲiniw ka sabatili ko fɔ. Mɔgɔw kɔni kumana an fɛ minnu ti a ɲɛnabɔbagaw ye mais olu ko k'olu fana bɛ taa kuma de. Donc an y'a fɔ yan'o cɛ an kɔni ka grève bɛ yen. Ni yanni le 17 cɛ ni fɛn fɔra an ye min bɛ kun minɛ an b'a an ka grève bɔ a ma mais ni fɛn ma fɔ an ye mun b'an kun minɛ an ka grève b'a nɔ la parce que nin ko in na an de y'an sabali ka caya an de y'an muɲu ka caya sisan olu de kan ka fɛn dɔ fɔ an ye min bɛ an fana kun minɛ an bɛ se ka taa min fɔ an fana ka base ye k'a fɔ base ye an ka grève ɲɔngiri donc o de tun b'an bolo ka fɔ donc k'a fɔ an ka militants bɛɛ ye k'a fɔ banabaatɔw fana ye dɔgɔkun wɛrɛ tɛnɛn min filɛ ka na baara ti pɔnze tuguni u ka ɲɛsin dɔgɔtɔrɔso wɛrɛw ma pour que ka t'u ka bana furakɛ. Ni tun bɛ tali kɛ Dr Gida Landure la u y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka bɛnɲɔgɔnya sabati nin ko la n'an bɔra ye katikaw fɛ yen nɔ kunnafoni kɔni y'a yira k'a fɔ ko dugukolo gɛlɛya bɛ yen nɔ dɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya jamana foroba yɔrɔ n'a fɔ ma ko place publique ko mairie baarakɛla dɔw kɔni bɛ ka fɛɛrɛ kɔni kɛ u bɛ ka jamana foroba yɔrɔ k'a bɛɛ lajɛlen kɔni feere katikaw kɔni y'a ye ɲɛtɛ nin ko la o fara ɲɔgɔnba kɔni kɛ ni ka se ka kulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɔni sigi sen kan u bɛna fɛɛrɛ de kɛ u ka yɔrɔ yɔrɔ bɛ yen n'a ŋanamuŋanamulen don fo ka taa se Kati marabolo kɔnɔna na yɔrɔ yɔrɔ bɛ yen n'a yuruguyurugulen don fɛɛrɛ kɔni bɛna kɛ ka se ka tɛgɛ da a bɛɛ lajɛlen kan a kumatigi dɔ bɛ tali kɛ Sidi Bala an k'ale lamɛn. An sigikun ye Katiko de Katiko min don jamana yɛrɛ Ala y'an dɛmɛ jamana lahalaya yɛlɛmara jamana tun bɛ ɲininkali min kɔnɔ ani yɛrɛsagokɛ min kɔnɔ jamana bɔra o kɔnɔ Ala ye jamana bɔ o kɔnɔ ni kolonɛli cɛ 5 ɲɔgɔn ye olu nana ka na an ka farafinya hakɛ segin an ma ka na an ka diite segin an ma u ka laɲini de ye ka jamana bila tiɲɛ sira kan u ka laɲini de ye ka jamanadenw ka hakɛ d'u ma nka jamanadenw b'a fɛ a ka min faamu an bɛ tile ka kuma ka Asimu Mankutu ka Modibo Kɔnɛ Mankutu ka Jaw Mankutu a fɔ cɛ bɛ se k'i si kɛ i cɛɲɔgɔn Mankutuli la n'a sɔrɔla i fɛnɛ tɛ muso ye donc o kɔrɔ ye Asimu ni Jaw ni Modibo Kɔnɛ olu ka kusa anw tɔ bɛɛ o tɛ tiɲɛ ye dɛ marifa de b'u bolo u b'o baara de la mais cɛw bɛ yan min tɛ olu ye cɛw bɛ jamana kɔnɔ min tɛ olu ye n'i kɛra cɛ ye i ka bamanan n'i ka kasange cɛ i jija i yɛrɛ ka Mankutu problème min b'an ka jamana da la bi n'o ye injustice ye ani kiiritigɛ kojugu ani maire ka dugukolo feere wallahi Asimu tɛ se k'a bali juge tɛ se k'a bali population de b'a ka responsabilité ta population de b'a bali wa an tɛ se ka kunbɛn k'a daminɛ Kidali fo Diboli an bɛ baara in kan dɛ population de bɛna wuli k'u ka kɔta k'u ka destin ta a mɛn ka administration régler k'a bila point na ni juge min ma sɔn i bɛ taa ni préfet min ma sɔn i bɛ taa ni maire min ma sɔn i bɛ taa ni directeur service min ma sɔn i bɛ taa Kati dama tɛ dɛ population Mali population de bɛ wuli ka Mali administration bila règle la Asimu tɛ se k'a kɛ ministre de la justice Kasongo tɛ se k'a kɛ ministre de l'intérieur tɛ se k'a kɛ administration territoriale tɛ se k'a kɛ administration tɛ se k'a kɛ anw population de bɛ wuli k'an ka hakɛ ɲini wa ni cɛ o cɛ y'i jɔ ni hakɛ in cɛ i bɛ taa a sera an ka kunun ka bɔ an ka sunɔgɔ la jamana sɛgɛnna nka jamanadenw hali bi fɛn dɔ bɛ yen jamanadenw m'o faamu o de ye ka jamana marabaga dɔ suya ni i yɛrɛ ye jamana ko la k'a kɛ komi n'a fɔ o ka denwuli diyara n'e ta ye min bɛ ne tɔɔrɔ ka ne faga kuma la ka i jɔ jamana marabaga kɔrɔ a b'a f'u ma ko faama ko an b'aw deli Ala n'a kira kama a ye nin k'an ye a bi ko i ye bin ye gɛnɛ na e b'a deli mun na i b'a deli mun na aw k'a lajɛ mɔgɔ min ye so ye fɛntigi k'a fɔ so ma k'a to ye Ala kama aw ni Ala cɛ so mago bɛ fɛntigi la wa
fɛntigi ka fɔ so ma ko n ka fɛn to ye ala kama n ka fɛn to n bolo ala kama est ce que so mɔgɔ b'o la a b'a kɛ ala na kira kama k'aw janto nin yɔrɔ la a kana taa jɔ jamana marabaga kɔrɔ ka ala ni kira fɔ a ye i halala nɔfɛ i b'a deli mun na n'o y'a sɔrɔ e bɛ sariya dɔn i bɛ taama sariya kɛ i b'a deli mun na an de y'a bila ye an de y'a bila ye a b'an de ka baara la a deli kun n'a tɛ se ka baara kɛ a bɛ taa de donc an bɛ fɛ a ka min faamu an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka jamanaden tɔw bɔ sunɔgɔ la o de kama an ye jɛkulu sigi k'a tɔgɔ da ko jamanaden minnu bɛ yen n'u bɛ jamana marabagaw ni jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ka jamanadenw ka hakilila defan sariya kɔnɔ a bɛ fɔ o de ma ko société civile o de tɛ Mali la jamana bɛ taa a bɛ san 40 bɔ Kati dama tɛ dɛ gouvernement bɛ taa a bɛ san 40 bɔ dugutigiw ka ɲɛmɔgɔ olu bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka mɔgɔ kelen ta k'o ye dugutigiw ka ɲɛmɔgɔ ye n'o ye min fɔ o ye Kati commune 37 bɛɛ dugutigi dala kuma ye foyi t'o yɛlɛma bilen n'ale ye kase k'a ka siyadiri k'a ka bannaw n'i ma sɔn ma o b'i minɛ k'i don kaso la ko Kati dugutigi bɛɛ y'a fɔ ko Katika bɛɛ y'a fɔ Katika bɛɛ jɔn ye société civile ɲɛmɔgɔ ani dugutigiw ka ɲɛmɔgɔ olu de kɛra mɔgɔ ye minnu farala tiɲɛnikɛlaw kan u b'u dɛmɛ ka tiɲɛni kɛ gundo ani bange la wa u k'a dɔn n'u tulo bɛ n na anw ka jate tɛ u kan bilen ni min ka d'u ye o ni commandant k'a kɛ ni min ka d'u ye o ni maire k'a kɛ anw t'u reconnu an mago t'u ka kuma na aw bɛ titiri kɛ cogo di nin ko affaire d'état de don wa président n'a ka ministre b'a kalama ko an bɛ nin ba kan an tɛ sigi an kɔ ni commandant ɲɛna ko fitini don ko fitini tɛ dɛ n'a ma bɔ mairie kɔ u bɛ taa ɲɔgɔn fɛ ka bɔ yan n bɛ k'a fɔ a ye walahi suma walahi u bɛ taa ɲɔgɔn fɛ u k'a dɔn ko cɛw bɛ Mali kɔnɔ yan minnu pɛrɛnnen don ka sa fo sariya ka labato administration population de b'a tilen justice population de b'a tilen hali n'a ma diya juge ye an b'a tilen an bɛ min ɲini aw fɛ nin ye baara daminɛ de ye ka Katikaw lakunu ka bɔ sunɔgɔ la le 24 commune 37 dugutigi bɛɛ welelen don a bɛ fɔ ko n'a ye kuma daminɛ Mali kɔnɔ yan k'u bɛ mɔgɔ layɛlɛ yiri sanfɛ k'a ju tigɛ nin ye ne bɛ yiri min sanfɛ o ye ala ka yiri ye ni mɔgɔ min ko a b'a ju tigɛ n bɛ n tui kan ne tɛ kɛlɛ kɛ n kun fɛ ne tɛ kuma n kun fɛ ne tɛ bɔ n kun fɛ ala de bɛ se ne la mɔgɔ tɛ se dɛ ni nin baara ninnu daminɛna u bɛ bin k'u ka buguridalaw sɛgɛrɛ k'u ka moriw sɛgɛrɛ ka faama wɛrɛw sɛgɛrɛ minnu bɛ se k'u kɔ don n'i kɔ da ne kɔ la ne tɛ kuma dɛ ni min bɔra a la e b'a ye ne yɛrɛ b'a ye faamaya ko t'o la dɔnnibaya ko t'o la baara in b'a la a bɛ san 30 bɔ ni ala cɛ la n'an bɛɛ y'an sigi ka molo fila d'an sen kan an ka dugu bɛ ci anw ɲɛna ma dɛ ninnu denmisɛnnin minnu bɛ mairie la walahi ne b'a dɔw dɔn a dɔw kelen ka nafolo bɛ miliyari bɔ a kelen a bɛ miliyari bɔ bon o tuma olu ka denkundi diyara n'an ta ye yan an bɛ se k'an sigi ka jamana lajɛ u bolo tan cogo di don o don bulletin b'u bolo k'a feere don o don étage b'u bolo k'a jɔ aw minɛ taa an nɔrɔ Asimu o ko la. Ni tun bɛ tali kɛ Sidi Bala Katikaw fɛ yen nɔ u y'a fɔ cogo min na yarabiala ka bɛnɲɔgɔnya sabati nin ko la Mali dugukolo ko maa caman de bɛ ka ɲaragi ka kɛ nin yɔrɔ in kan ko dugukolo ko ɲagamiba de b'a la yarabi ala k'an ka dugukolo ko k'a bila sira jɛlen kelen kan n'an bɔra ye hali n'o y'a sɔrɔ ko maa dɔw bɛ yen nɔ olu fɛɛrɛ de kɛ ka se ka deliliw kɔni kɛ k'a sɔrɔ foyi t'u la ka se ka taa deliliw kɔni kɛ nka maa dɔw kɔni bɛ yen nɔ gɛlɛya bɛ olu bila delili la ani dɛsɛ fo ka taa se bana ma musokɔrɔba dɔw bɛ yen nɔ n'i y'a ta k'a lajɛ dɔw si bɛ se san 70 ma olu dɔw bɛ delili la bi an ye dasumusumuni kɛ olu dɔw la an ka dɔw ka sira lamɛn san 70 u ye bila ni sira la sigi la dɛsɛ ani bana kɛra ɲɛfiyɛtɔ ye tagaribuya la tasɔn bɛ na furudimi bɛ na nin bɛɛ bɛ ne na ne bɛ dalili la fantanya ni siya ni so sara o le bɛ n bila dalili la ani bana sendimi tension diabète o le bɛ na n ba ni samuru la fiɲɛ t'an bolo o le na n sile silada la den t'an bolo kɛ sale bi tɛ o bɛ san tan ni bɔbɔ o le bɛ n bila dalili la ni ma sɔrɔ lo min n bɛ taa si ɲɔli bara hali ye dumuni di ma ni n sera dɔgɔtɔrɔso la ko n mana bandi di n mana kɔnfarasi di n t'a fɔ ko awɔ n bɔtɔ ni sanburu la ten n ko n fa a ye dɛmɛ don ma n ma sɔrɔ sisan ka gɛlɛn an bɛɛ k'a lɔ sisan ka gɛlɛn. i cɛ dun. n cɛ fatura denmisɛnninw bɛ n bolo wa cɛ fatura k'a sɔrɔ u ma kunbaya u tɛ baara la o degun de y'a to n bɛ bɔ ka na silamɛw ka hinɛ na n bɛ taa denbayaw la hinɛ na o de ye n se yan. ne mana fitiri min sɔrɔ sisan nɔ ne bɛ taa maro san n'o ye ka na hali ne mana 200 sɔrɔ ne bɛ taa maro kilo 1 san k'a tɔ ka hali ma kɛ kinikuruba san ne b'o di n tɛ foyi kɔni tɛ ne bolo ne lɔn tɛ hali siso kɔni tɛ ne bolo ne bɛ minnu ka soluba sera olu ɲɛ ne ma hali so sara ne t'a sɔrɔ olu bɛ so sara di ne ma ka la hali dumuni ni ma dumuni sɔrɔ lɔ min olu bɛ dumuni bɔ k'a di ne ma ne k'a dun mari lɔn bɛ tɛ sɔrɔ ni se b'an ye an t'an sisi la da la yan. Ni tun bɛ tali kɛ musokɔrɔba dɔw ka seeraw la an bɛ dugawu de kɛ jamana in yarabi ala ka nɔgɔya don a kɔnɔ n'an bɔra ye an ka seko ni dɔnko tigilamaba min bɛ yen nɔ Milimo
ale kɔni ye fɛɛrɛ kɔni kɛ octobre kalo n'a ma ye k'a fɔ ko dɛmɛɲɔgɔnya kalo ye ka se ka taa dɛmɛ dɔ kɔni ta ka ɲɛsin yatimɛdenw ma yatimɛdenw marayɔrɔ minnu bɛ yen nɔ a yirala k'a ye wulikajɔ kɔni ta ka se ka taa dɛmɛ kɔni ta ka ɲɛsin olu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya pouponnière min bɛ ɲamanakaw fɛ yen nɔ min bɛ tali kɛ Mariam Siribe fo ka taa se Bɔralakaw furumuso Fatumata Kone ma an k'olu ka sira lamɛn. Anw nisɔndiyalen don parce que Milimo ye anw teri de fa don u kɔrɔ don u teriw don donc n y'o de fɔ an bɛ boli dɔw kɔ mais Milimo bolila anw kɔ ka na an ɲini k'an ye ka dɔn ko yatimɛw de bɛ yan ka na dɔn ko misikinɛw de bɛ yan ka na an dɛmɛ. Anw yɛrɛ nisɔndiyara kosɛbɛ bari an ye dɛmɛ caman sɔrɔ mun bɛ taa baloko la min bɛ taa jɛya cadre kɔnɔna la donc an ye fɛn caman sɔrɔ an b'a fɔ ka barika da dɛmɛ min filɛ nin n'u filɛ ka lase pouponnière denmisɛnninw ma. Ni tun bɛ tali kɛ maa dɔw ka seereya la o kɔfɛ Milimo yɛrɛ kuma min fɔ o filɛ. Safaziw farala ɲɔgɔn kan ka Milimo hakilinaw dɛmɛ min bɛ fɔ dɔnkili la a ka se ka waleya. An ye tile damadɔ ta mois d'octobre kɔnɔ mois d'octobre min na a dɔnnen don diɲɛ fantan naani bɛɛ fɛ k'a fɔ ɲɔgɔn dɛmɛ mois don. O de la okumu kɔnɔna la an bɛ tile 3 ta. Tile fɔlɔ an bɛ wuli an bɛ taga an se bɛ kun min na non seulement an yɛrɛ se nka an bɛ don mɔgɔw kan. Mɔgɔ minnu n'u ye Milimo kanu denmisɛnnin sugu bɛɛ bɛ yen denyɛrɛninw bɛ yen dɔw banabagatɔw b'u la bon jɔn bɛ n'u dɛmɛ maa si t'i yɛrɛ ɲininka caman bɛ tɛmɛ da in na nka u t'a dɔn min bɛ kɔnɔna la donc a bɛ kɛ sababuya ni maa minnu bɛ na u b'a ye mun de bɛ kɔnɔna la a bɛ dɔw inspiré ka dɔ wɛrɛ kɛ. Ni tun bɛ tali kɛ Milimo ale ka seereyaw la a y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka ɲɔgɔnna caya an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra yen Kayikaw fɛ yen nɔ a yira ko ba bɛ yen nɔ nka jɛgɛko kɔni ko gɛlɛya bɛ Kayi jɛgɛko la nin waati in na wa jɛgɛfeerelaw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko a kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ min bɛ tali kɛ Manantali baraji k'o de bɛ ka kɛ sababu k'olu ka jɛgɛko gɛlɛya an ka jɛgɛfeerela dɔw lamɛn. Jɛgɛ sisanama kɛra baara ye gilasila jɛgɛ in dɔrɔn de kɛlen ba parce que Manantali jɛgɛ de ba de kelen bɛ k'an tɔɔrɔ ni ba bɛ n'a bɔ ko cɛw ka jɛgɛ sɔrɔ o b'a sɔrɔ Manantali na Manantali mana fara ji kan ji bɛ tɛmɛ ka taga n'a yɛrɛ an tɛna jɛgɛ sɔrɔ tuguni ni Manantali bɛ sɔrɔ n'i y'a jɔ walayi Kayi ba jɛgɛ bɛ sɔrɔ ko bɛɛ b'a fɔ Kayi ba jɛgɛ filɛ nka Manantali ji baraji ko in o de y'an sɛgɛn i yɛrɛ wolola a kɔnɔ k'i fa n'i ba sɔrɔ a la e yɛrɛ fana ka kura a kɔnɔ ka den sɔrɔ a kɔnɔ ka wolo f'i k'i mɔdenw ye donc walayi nafa b'a la bi de sa an dɛsɛra ka nafa kun sɔrɔ a la sinon nafa tun b'a la dɛ. Ɲinan an b'a fɔ alhamdulilahi sanji an ye sanjiw sɔrɔ ɲinan an ka faraba minnu bɛ kungo kɔnɔ faraw fara ji la k'o fara ji la ba yɛrɛ ye ji sɔrɔ donc an kɔni an bɛ min fɔ dɔrɔn baraji minnu jɔlen bɛ n'u bɛ kelen ka an degun u ka se ka hakɛto kɛ an ye ji k'a sagoya sɔrɔ ni ji y'a sagoya sɔrɔ a ka ca Ala fɛ ɲinan Kayi bɛ satisfait jɛgɛko la. Ne bɛ jɛgɛ sɔrɔ cogo min k'a feere ne somɔgɔw b'a mɔ wa n yɛrɛ b'a san a bɛ bɔ ma in na a bɛ bɔ jama a bɛ bɔ su de fɛ n ka mɔgɔw bɛ mɔ na u bɛna ja n b'a feere barasiko ne kelen k'a sɛgɛn dɔɔni quoi ne barasiko tɛ ni wagati la jɛgɛ bɛ bɔ fan bɛɛ mais barasi de cayara jɛgɛw ni ɲɔgɔn cɛ quoi siraw ni ɲɔgɔn cɛ o de jɛgɛ ko sumaya duuru ni jɛgɛ bɛna yɛlɛ dɔrɔn ji mana na dɔrɔn a bɛ segin ka taa kɔfɛ o gɛlɛya dɔrɔn de b'an kan bi. Sisan an filɛ sɔmɔnɔw ka sɔrɔ waati de la mais i b'a ye ji bɛ commencer ka don sisan nɔ dɔrɔn jɛgɛ b'i datugu n'o tɛ ni moyen kɛnɛ ka taa fo mois wɛrɛ la ni problème de bajiko la aw yɛrɛ bɛna ye k'a fɔ jɛgɛ bɛ sɔrɔ mais ji bɛ don sisan nɔ dɔrɔn o y'a ko bannen o de gɛlɛya b'an kan barasi cayara sisan trop a ye caman bɔ sɔrɔ ta la yɛrɛ yɛrɛ sɔmɔnɔ bɛɛ de bɛ kule sisan. Ni tun bɛ tali kɛ Kayi jɛgɛfeerela dɔw ka seereya la u y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka nɔgɔya don an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye plan international Mali olu kɔni ye sigiba de labɛn ka kɛ n'o bɛ tali kɛ musomaninw tɔgɔla don ka se k'o laɲɛnamaya a kɛnɛ kan min bɛ tali kɛ Usumani Siribe fo ka taa se Aisha Mikeru Bitare an k'olu lamɛn. Bi an ye ambassadeur kura de bisimila an fɛ yan ale de nana an ka ambassadeur jɔyɔrɔ fa bi donc ambassadeur jiginna ka bɔ a place la ka place di ale ma an n'a bɛ bi tile bɛ ka ɲɔgɔn bolo ka jira mɔgɔw la k'a fɔ halisa musow ka jɔyɔrɔ ko a ka minɛ bala kosɛbɛ wala fɛn fɛnɛ b'o de jira mɔgɔw k'a minɛ bala u ka baara kɛ n'a ye an ka jɔyɔrɔ di musow ma ka taa. Ne bɛ ka Suède lasigiden ka pilasi tabi pour que ka yira musomaninw ni musow bɛɛ la ko an fɛnɛ musow an bɛ se ka kobaw kɛ pour que ka yira musow la ko an ka baara tɛ sokɔnɔna baara ye dɔrɔn mais k'an bɛ se fɛnɛ ka kɛ présidentu ye an bɛ se ka kɛ ministrew ye an yɛrɛ bɛ se ka an ka entreprisew jɔ k'a kɛ mɔgɔbaw ye Mali kɔnɔ n'i bɛ fɛ Mali ka développer il faut que bɛɛ de ka fara ɲɔgɔn kan cɛw musow denmisɛnninw donc n'o ma kɛ vraiment Mali tɛ se ka taa ɲɛ kosɛbɛ donc il faut que musow fɛnɛ ka se ka wuli parce que musow fɛnɛ ka dɔgɔ bin mais an t'a bɛɛ dɔn donc il faut que musow ka daminɛ k'u ka dɔgɔ dɔn u ka se ka dɔn u bɛ se ka min kɛ faso ye u bɛ se ka min kɛ u yɛrɛ ye. Ni tun bɛ tali kɛ maa dɔw ka seereya la a kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ musow jɔyɔrɔ bɛ se ka bonya jamana kɔnɔ
yarabela ko hakilinaw sabati n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔ kan Sira Siribe min bɛ bolo. Karamɔgɔ Sidiki n'i ka yamaruya ye an bɛ taga Nigeria worodugu selege ka taa kɔrɔyan fanfɛla la jumadon batongo kasara dɔ kɛra yen nɔ min kɛra sababu ye ka mɔgɔ 76 ka olu bɔnɛ o ni na a yirala k'a fɔ ko maa 85 de tun bɛ ni baton kofɔlen na ni wagati in na maa tɔ olu bɛ ka ɲini n'an bɔra ye an bɛ taga Côte d'Ivoire Abidjan fintigilakaw ye tɛgɛ kɛ zone 3 kan a yirala ko ni zone 3 ninnu ka baara ti dɔwɛrɛ fɛn min ye waati siraw ye ka ŋanamu kɛ olu siraw kan ni an ko ma ko agence de transfert d'argent tɛgɛ bɛ kɛ ni maa kofɔlen ka wagati min na o b'a sɔrɔ la fɛn min sifa wari $40 o de tun bɛ u bolo waleya in yɛrɛ kɛra octobre kalo tile 8 n'an bɔra ye an bɛ taga Burkina Faso fɛn min ye capitaine Ibrahim Traoré ye ale kalikan de ko Burkina Faso ale bɛ fɔ ale ka sebagaya sɔrɔ banbagaciw kan o hukumu kɔnɔna na fɛn min pick-up 42 a y'o bila a ka fintigilakaw ka bolo kan o Burkina kelen kɔnɔna na jigoyekaw fɛ yen nɔ ni ale bɛ Burkina worodugu selege ka taga Tilebiyan fanfɛla la olu ma wulila k'u tɛ jɛ ni banbagaciw ka bingani wale tuguni ka ɲɛsin u ma u ye banbagaci ma 41 u y'o bɔnɛ o ni na a yirala k'a fɔ ko ni banbagaci ninnu yɛrɛ kun dangalen bɛ ni dugu nin kɔnɔna na karamɔgɔ Sidiki ɲɛ min sɔrɔ ni tiɲɛ ye. Sira Siribe y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka lakana sabati Mali ni Burkina bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ.